fana ha ne kabako chunga na kui e baro min be garantie cheni a valeri wanani o de bi chunga mbolo ka di mo ma fu ne kabako ko ire cheti joni ga ite do janga di musoma shuri fla tele flabaw ami aw bela jele fo ka walmando amunu be ka fla jamana ko ne ani giya fatan nani ami aw fo ka walmando ka fo ko aw ni ce ni aw sigile aw ka émission kene ka émission min nami asiga ye wati be ka wala ni sondia ka haklu jagabo ka kla ka wala famia ninga kla ka aw haklu jigi anga kokoro la anga kokoro timenona ni an chongoni o émission kene ka chunga ani balaka wuli chunga wulani kokura wala kokura dme ambal make ani anjanyo ke na ndeme maka Musa Damele ni bela jelen ba wele Musa Bisuteri donc ale be cheni ni muso ka masiru ale be o de fere kosbe ayan de mani mu ay karti mo nyona mo be ni igayna chungana cheni garantie be ka di ma fu falaki cheni garantie mi ni a valeur ti jo wanana o be di ma fu ibito do muso kana niye muso ibo du yere kana ndoko Musa yere ka woro be fanyme fe itu tungo woro fana fowe Musa flani abe artisanat woro point ni temeno la Bokar Keita ka lixibote ni temeno la carré folo min be bido ribriye dele nuba wole ni dona yedro ibi singa cheni ba yangane ay Musa yere ba yirila yani ka kuma yere ibi Musa nala sonama iba sigle fe min kuna o de cheni garantie hali sanu iba soro Musa fe ya Musa andeme ba do nyingali sabay nyingali folo o ti dore ni jide ngani ale meji la dro abisa o nyingali folo anga nyingali flana ujme bi woro bi fotugo di bamanangana bi woro bi fotugo di bamanangana o nyingali flana nyingali sabana bi wolonvla o bi fotugo di bamanangana ni nyingali kele ni ya soro cheni garantie kele mi dima cheni garantie bi abi lamiye sankele na dili ma uta bane de kakla ka lamiye sankele Musa o layru tanye ame Musa fo ka walimando otmana nini ko temena mina muso ni awka ko ya bolo de chew ne ba fi muso ka bari tunga miya na temena mifa na la sona ma mawlo lakali fane anga do su kono mawga lakali inshallah nene cheni de ma gata di muso ma yaro na ja no be ja ko sabe nyingali dobine bulu ka tengwila ni ya jabi michi Musa Damele 5 étoiles abe sugba kono ni temena Bokar Keita ka lixibote dala carré folombe ni dona michi abe garantie kelendi ma wanani o nyingali ni asoro cheni garantie bi di me ba di musoma wanan a valeur bi ti jo wananna nyingal folo jme ni ji dini ngania na mena jila abisa o jme ma fama ga siga ga tukun ni fendo di jide ngane ale mena jila dro abisa o fenme no ma se ga le donda otmete fi muso ka paria ne va ga pare avo question ma fama ko se ba mena ere bane muso ka parisa otma ala ka shawre rana merci ne fa ante ne fa bash foitela no basina alhamdulillah ningal dobene bulu ka tengwila ni ya jabi cheni garantie michi Musa Damelema abi cheni garantie kelendi ma ibo di ifrumso ma a valeur bi jo wananina o ningali ni osoro o de be di masa ni jide ngana le mena jila dro abisa ito korofanya jide o jegedi jege otma jege ko de kumbela jege ko tenne ne jege do ay soxwana otma iti fe maram ga baria me fe maram ga pari mais o jege be jila mais na mena jila ko juk ama numbo kenema abisaw kungadne ne ka cheni ndima maram ga se ka pari nga ne madala no be kebli igarske ma srasoro ala ka shawra irana merci ini baraji neba nse or bashi foitila ay bashi foitila ni ayi irenye bi i kofle cheni garantie nyumaw yayi Musa Damele ka roy ibi gagner 100 abi cheni garantie complète dima a valeur bi jo wananna nyingali do de be mbolo ni ajabi ibi ka chaîne sura bi ko do noy o nyingal ti dore bi wolonvla folo bi wolonvla kuma foto di bamana kana folo o fo yedro ki chaîne negata tanna ni to do
Tiɲɛ na ne t'a dɔn 70 ye fɔ cogo min na. O tuma i tɛ fɛ ka pari wa? N bɛ fɛ ka pari mais tiɲɛ na n t'o dɔn. E tɛ chaîne fɛ? N bɛ chaîne fɛ mais tiɲɛ na n tɛ 70 dɔn bamanankan na. Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na. I ni baraji merci ya. Amadu an ce. Aba kɔri baasi t'i la? Alhamdulillah i yɛrɛ dun? N ka kɛnɛ. Kɔri baasi foyi t'i yɛrɛ la? Baasi foyi tɛ n la yɛrɛ kɔ. A diyala n ye. N y'a dɔn e b'i fɛ madame kɔni ka pari sa o. Awɔ. A diyala n ye. Nin y'an ye Musa Danbɛlɛ ka yɔrɔ la. I b'i gagné san a bɛ chaîne complète d'i ma a valeur b'i jɔ 4000 na. Ɲininkali dɔ de bɛ ne bolo n'i y'a jaabi chaîne bɛ d'i ma i bɛ t'o di madame ma o ka fisa ni fɛn caman ye dɛ. O dɔ ye jumɛn? 70 a tun bɛ fɔ cogo di bamanankan na 70 bɛ fɔ cogo di bamanankan na o fɔ n ye dɔrɔn k'i ka chaîne complète minɛ ka taa. 70 kɛmɛ tan ɲa dɛbɛ tan ɲa dɔw ko kɛmɛ tan ɲa kɛmɛ tan ka jɛ. Kɛmɛ tan ka jɛ o ye 70 ye n terikɛ. Kɛmɛ tan ka jɛ o ti 90 ya? Ayi dɛbɛ tan ɲa ne y'o de fɔ. Dɛbɛ tan ɲa. O kɛmɛ tan ka jɛ o t'o ye. Dɛbɛ tan ɲa o de ye 70 jaabi ma sɔrɔ. A ma sɔrɔ dɛ. Ayi jaabi ma sɔrɔ. O tuma na ne tun ɲɛ bɛ natɔ la ne hakili la e bɛna jaabi dɔrɔn ka chaîne di i bɛ se ka taa n'o ye. Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na i ni baraji a ma sɔrɔ merci. Ne fa an cɛ. N cɛ. N y'a dɔn e b'i fɛ madame kɔni ka pari. Yɔrɔ ni muso ka masiri belebeleba dɔ chaîne complète garantie a valeur b'i jɔ 4000 na i bɛ Musa Danbɛlɛ ka chaîne kɔfɛ i bɛ gagné dɔrɔn a b'a d'i ma i bɛ taa di muso ma. Ɲininkali dɔ de bɛ yan n'i y'o jaabi chaîne complète bɛ d'i ma sisan o ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ ye nin ye ji den de nka n'ale mɛnna ji la dɔrɔn a bɛ sa o kɔrɔ ye di de. Ji den n'a mɛnna ji la a bɛ sa. Non. Allo? Ji den n'a mɛnna ji la a bɛ sa. O jɛgɛ. O jɛgɛ sɛ. O jɛgɛ. N y'a dɔn jɛgɛ ko b'e la. Jɛgɛ ko bɛ ne la. Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na a jaabi ma sɔrɔ dɛ i ni baraji Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na merci. Ne fa an cɛ. N ba an cɛ. Kɔri baasi foyi t'i la. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu. Alhamdulillah. N y'a dɔn a ka di madame ka pari. Awɔ a ka di n ye a ka pari. Ɲininkali dɔ de bɛ n bolo n'i y'a jaabi n'a jaabila Musa Danbɛlɛ bijouterie don chaîne feerela don i yɛrɛ jɔn b'a kɔfɛ n'a gagné dɔrɔn a bɛ chaîne complète d'i ma valeur bɛ jɔ 4000 na i bɛ t'o di madame ma. O tɛ dɔwɛrɛ nin ye ji den de nka n'ale mɛnna ji la dɔrɔn a bɛ sa o fɔ an ye. Bon n t'o jaabi dɔn n bɛ 70 in de dɔn n bɛ 70 jaabi de dɔn. O tɛ d'i ma o tɛ d'i ma. Ne fa an cɛ. N ba an cɛ. Kɔri baasi foyi t'i la. Foyi tɛ n na hɛrɛ kɔ. Hɛrɛ kɔ. Hɛrɛ foyi tɛ ne kɔni alhamdulilayi hɛrɛ foyi. N y'a dɔn ne mana chaîne di ne fa ma sisan k'a ka taa di ne ba ma o na diya ne ba ye dɛ. Ayiwa a bɛ se ka diya ye dɔɔnin quoi. O diyala n ye. O ti baasi o ti masiri bali. Nin ye ji den nin ye ji den nka n'ale mɛnna ji la dɔrɔn a bɛ sa. I t'o kɔrɔ fɔ an ye wa ne fa. Ni ji mɛnna ji la wala ni fɛn jumɛn mɛnna ji la ni ji de mɛnna ji la wa. Nin ye ji den de. Ji den quoi. Awɔ n'ale mɛnna ji la dɔrɔn a bɛ sa o ye jumɛn ye. Tiɲɛ na ne t'a kɔrɔ n t'o kɔrɔ dɔn. A bɛna nkalon tigɛ wa. Ne min kɔrɔ dɔn ko n ka taa bamanankan na ne bɛ se k'a f'i ye k'a minɛ 20 na ka taa bila bamanan 100 na ne bɛ se k'o fɔ ka taa ne ka yiri la sisan mais ji den n'a mɛnna ji a bɛ sa tiɲɛ na ne ka dɔnniya ma s'a ma bamanankan dɔn n mɛnna. Ne fa Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na Ala k'a ni sara i ni baraji. N tɛ an cɛ. Kɔri baasi foyi t'i la. Baasi foyi tɛ n na Ala ka diɲɛ. N y'a dɔn ni ne ye chaîne garantie complète d'e ma min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na o tɛna diya ye. Musa ne bɛ se k'o don n ka poignée kɔrɔ dɔrɔn. O diyala n ye. Ne ba 70 bamanankan na tɔgɔ dɔ tun bɛ fɔ a ma o tɔgɔ fɔ n ye n k'i ka chaîne garantie d'i ma. 70 bamanankan na dɛbɛ t'a ɲa. Dɛbɛ t'a ɲa. Dɛbɛ t'a ɲa. Dɛbɛ t'a ɲa o de don. Ne kɔni tun b'a mɛn o la bon a bɛ se ka kɛ o de don hakili kɔni t'a jɔ parce que an mɔkɛ tun bɛ kuma o la de ko dɛbɛ t'a ɲa. Dɛbɛ t'a ɲa.
dɛbɛ ye joli bon ala ko cɛ n kɔni hakili to la bi ba kɔni b'a fɔ ten tɔ ne b'a y'i débrouiller koyi sɔɔni tun b'a sɔrɔ nka i ka jaabi tɛmɛna a kɛrɛfɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na nin ye chaîne tala ye k'e to yen koyi ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na merci karamɔgɔkɛ an ce Nba ça va basi foyi t'i la a basi tɛ n na n y'a dɔn e ka gatigi muso parilen ka di ye kosɛbɛ wa fo k'a faga wa a ka di n yɛrɛ de o diyala n ye 60 bamanankan na tɔgɔ dɔ tun bɛ fɔ a ma o fɔ n ye n ka chaîne garantie complète d'i ma 4000 a valeur i bɛ taa o di gatigi muso ma y'a mɛn dɔrɔmɛ 60 dɛbɛni 2 dɛbɛni 2 dɛbɛni 2 o jate jumɛn ye dɛbɛ ye 30 ye o 2 o tɛ 60 ya dɛbɛ 2 don n terikɛ o dɛbɛ 2 don siga foyi t'a la o de ye jaabi ye n y'a dɔn madame parilen ka di ye fo i bɛ kuma dɔw fɔ a ka di i ye k'a k'a yɛrɛ hali n'o y'a sɔrɔ o tɛ yɔrɔ a ne bɛ ka mun fɔ nin don n terikɛ a ma sɔrɔ ayi a ma sɔrɔ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na n'an fɛrɛla n bɛ n den k'o f'i ye i ni baraji ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na karamɔgɔkɛ an ce basi foyi t'i la alhamdulilah basi foyi tɛ n y'a dɔn madame bɛ so kɔnɔ ye a bɛ yen madame bɛ yen basi foyi t'a la ni ne ye chaîne complète di e ma k'i ka taa di madame ma chaîne complète min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na est ce que o bɛ diya ye a bɛ diya n ye a bɛ diya n ye ɲininkali dɔ bɛ n bolo n'i y'o jaabi n b'i ci Musa Danbɛlɛ ma o b'o d'i ma o tɛ dɔwɛrɛ 60 bamanankan na tɔgɔ dɔ bɛ fɔ a ma o tɔgɔ fɔ an ye i k'i ka chaîne complète minɛ ka taa di madame ma ale baara yɛrɛ de sisan 60 bamanankan 60 60 bamanankan 60 bamanankan yɛrɛ 60 ya bamanankan yɛrɛ 60 ye ti tɔgɔ foyi dɔn a la bon ni 60 da la 60 kɔni ne yɛrɛ bolo bamanankan de ye quoi karamɔgɔkɛ a kun ka di ne n ka madame fana bari nɔfɛ nka ala m'a latigɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na i ni baraji merci an ce an ce wari basi foyi t'i la tɔɔrɔ s'u la alhamdulilayi n y'a dɔn madame bɛ so yen a bɛ so ni ne ye chaîne complète garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 k'o d'i ma k'i ka t'o di madame ma k'a pari n y'a dɔn na diya e ye o bɛ diya n ye kosɛbɛ n ko bɛ diya n ye kosɛbɛ a diyala n ye ɲininkali dɔ bɛ yen n'i y'o jaabi n b'i ci Musa Danbɛlɛ ma o bɛ chaîne garantie complète d'i ma i bɛ taa di madame ma o ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ ye nin ye ji den nin ji nka n'ale mɛnna ji la dɔrɔn a bɛ sa o t'o kɔrɔ fɔ an ye o ye san bɛlɛnin de ye san bɛlɛnin mun sanjikisɛ min bɛlɛnin n'a ma bɛ bɔ sanfɛ ka na o y'o de ye quoi i ka jaabi ka ɲi nka anw kɛlen don ka min k'a jaabi lakika ye o ni nin tɛ kelen dɔɔnin sinon i ka jaabi ka ɲi kosɛbɛ nin y'a jaabi dɔ ye nka an kɛlen ka min k'a jaabi i ma s'o ma ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na madame parler kun ka di n yɛrɛ ye o tuma i ni baraji merci karamɔgɔkɛ an ce n b'a n ce denbaya alhamdulilayi i yɛrɛ basi foyi t'i la tɔɔrɔ foyi tɛ yen ni ne ye chaîne garantie complète d'e ma min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na k'i ka taa di madame ma n y'a dɔn a bɛ diya e ye a bɛ diya n ye kosɛbɛ yɛrɛ o tɛ baasi ye ɲininkali dɔ bɛ yan n'i y'a jaabi n b'i ci Musa Danbɛlɛ ma rue Brielle de lui n'i tɛmɛna Bukari Keyita ka luxe beauté da la carré fɔlɔ i b'i don o fɛ i bɛ taa Musa Danbɛlɛ sɔrɔ yen n b'i ci a bɛ chaîne complète garantie d'i ma a valeur bɛ t'i jɔ 4000 na o ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ye fɛn dɔ de ye jiden ji o den nka n'a mɛnna ji la dɔrɔn a bɛ sa i t'o kɔrɔ fɔ an ye i ko jiden n'a mɛnna ji la a bɛ sa diden i ma diden fɔ dɛ i ye ji de fɔ quoi est ce que o tɛ toli o bɛ toli de o bɛ toli o ye ka jaabi bɛɛ ye o tuma i tɛ fɛ madame ka pari ya n bɛ fɛ a ka pari parce que ni bɔgɔ a bɛ komi ni bɔgɔ mɛnna ji la a bɛ toli quoi i ka jaabi ka ɲi nka n kun kɛn bɛ ka min k'a jaabi e ma s'o ma dɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na merci wa sirifila tile filɛbaw a yɛrɛ bɔra k'a ye an bɔra ka min kɛ an dɛmɛbaga ani an lajaba Musa Danbɛlɛ a bɔra ka dɛmɛba min kɛ Cunga na Cunga n'i y'a ye ka taabolo kura wɛrɛ ta
taabolo kura jumɛn waati bɛɛ an bɛka k'a fɔ ye ko ni maa min bɛ fɛ k'an dɛmɛ tunga na a bɛ diya ye nka alhamdulilayi dɔɔni ye ko ye an bɛ ka dɛmɛbagaw sɔrɔ dɔɔni an ye an balimakɛ sɔrɔ Musa Danbɛlɛ ale ye bijouterie de bijouterie jumɛn don ale bɛ chaîne musow ka chaîne ani musow ka masiri caman a b'o de feere Musa Danbɛlɛ a ye carte 20 dilan carte 20 ka tila k'a sɛbɛn a kelen-kelenna bɛɛ kan ko tunga carte 20 in mɔgɔ o mɔgɔ ye tunga jaabi kelen sɔrɔ an bɛ carte kelen d'i ma k'i ci Musa Danbɛlɛ ka yɔrɔ la a bɛ chaîne garantie d'i ma chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 a b'o d'i ma fufalaki o tɛmɛnen kɔ an bɔra ka ɲininkali 3 de tɛnku mɔgɔw la ɲininkali 3 o ti dɔwɛrɛ an ko nin ye ji den nin n'ale mɛnna ji la a bɛ sa o jaabi o ma sɔrɔ o kɔrɔ ti fɔ aw ye an ka ɲininkali 2nan an ko 60 bamanankan na a tun bɛ fɔ cogo di o jaabi o ma sɔrɔ an t'o fana fɔ aw ye an ka ɲininkali 3nan 70 fana bɛ fɔ cogo di bamanankan na nin si ma sɔrɔ an tɛ nin si fɔ aw ye f'a ka sɔrɔ bi tunga ka taabolo de tun ye nin bi tunga kun ka baara de ye nin an tun bɛ suguba kɔnɔ rue Brière de Lille o carré kɔnɔ Musa Danbɛlɛ ale ka chaîne feere yɔrɔ a ka bijouterie yɔrɔ la ala ka siɲɛ wɛrɛ yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na wasalaam